yiridɔn sodɔn bamananw ko ten yɛrɛdɔn o de ɲɔgɔn tɛ yen lamɛnlikɛjɛkulu anw ka sɔgɔmada foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 8 sanga 2 o dafala radio Royal FM sababu kumabulon kɔnɔna la waati kelen in de filɛ nin ye Dramane Sanogo ale ka denbaya kɔnɔ kajolokaw olu fɛ yen nɔ lamɛnbajɛkulu waati kelen in de fana bɛ aw ka kunnafoniw lase waati kofɔ aw ye kunnafoni minnu bɛna lase aw ma bi sɔgɔmada in na o jɔsenbaw de filɛ nin ye kunu mun ye jamana ɲɛmaaw ye u bɔra ka laseliw kɛ ka sanga ni muruti kɛlɛ tigilamaw min ye sema n'u dagalen bɛ Kidal olu ka taabolo dɔw ye taabolo minnu ni u bɛ dankari Mali ale ka ɲɔgɔn minɛ la bi bɛna sibiri ma février kalo tile 6 hakilila jiginna diɲɛseleke 4 tɔnba mun ye organisation des nations unies fo ka taa se farafina tɔnba ma union africaine olu ye bidon in kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin musomaninw olu ka nɛgɛkɔrɔ sigi a bɛ se ka kɛlɛ ka a ban cogoya minɛ bunahadamadenya hakɛ lafasantɔn ciw olu kɔni ye baara taabolo kura bila an ka jamana o kɔnɔ baara taabolo min n'a bɛ wele projet kofɔlen a bɛna ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu n'u u ka hakɛw burujala k'a ta san 2012 kana bila nin waati kofɔlen in na Mali barakɛlaw ka tɔnba n'a koloja ye UNTM u ni jamana ɲɛmaaw kunungo wulada fɛ u ye tɛgɛ nɔ bila bɛnkan na bɛnkan mun bɛ kɛ sababu ye ka UNTM ale ka wuli kajɔw sunzuru ni yɔrɔ kofɔlen in na Gurumara Rouge sigida min n'a bɛ wele Daka Filo olu ka mairie o sɛbɛnnikɛla ɲɛma ni o ye secrétaire général ye kunungo sɔgɔma marifatigi dɔw kɔni ye a minɛ ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min maa ma kɛ ala ye k'a dɔn fɔlɔ cɛnnikɛwale tigilamaw ka jɛkulu mun n'a bɛ wele GESIM u ye laseli kɛ laseli minnu kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ wulikajɔ cɛjugu mun n'a kɛra ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ma bonni février kalo tile 3 tɛmɛnen olu ka baara nɔ don ni kunnafoniw ka fara farafina ani diɲɛseleke 4 taw ka o de bɛna walawala aw ye sanga dama dama kɔnɔna la maa min bɛna lase aw ma Abdul Jalo Karim Sidibe ale bala ka baara kɔlɔsi an ye bi sibiri dɔn in na ka sanga ni février kalo tile 6 san 2021 o kɔnɔna o tɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka dugawu kɛ yarabi ala ka bɛn ani basigi ka a nati an ka sigidaw kɔnɔna la ka bɛn ni kelenya ka sabati an ka jamana ba Mali a fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni ka ɲini ala kelen fɛ a y'anw sigi cogo ɲa cogoya minɛ a k'an wuli cogo ɲa o cogoya kelen na ka anw ni sahaba bɛn anw fɛ yan Zegwa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Karim Sidibe ani maa ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya mun n'a bɛ taa kɛnɛya ale gun kan walasa cogoya minɛ ni waati gɛlɛn in kɔnɔna la zango coronavirus ni o ye fiɲɛna bana in ye o bɛ an senkɔrɔ sanga ni waati a ka kan bɛɛ lajɛlen ka janto i yɛrɛ la ni ka janto i masurunya maaw la walasa cogoya minɛ
kunnafoni jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ ne ni aw an ka jɛ waati kofɔlen in na Karim Sidibe a ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'a lamɛn. An bɛ aw fo ka walima a tulo bɛ arajo sɔngu de la bi an kɛlen bɛ ka maaba dɔ bisimila an fɛ yan nɔ a bɛna a yɛrɛ fɔ ani kumi a to yen n'a nana an fɛ yan Zeguwa a bɛ da don kunkun a n'a a ɲɛyɔrɔ la k'o las'a ma n balimakɛ ni ɲankuma e ye jɔn ye ani e b'an fɛ yan Zeguwa an bɛ se k'a dɔn kun min don wa. I ka ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ n ka foli bɛ Zeguwa ka bɛɛ lajɛlen ye ne tɔgɔ ye Kariba Samakɛ n bɛ baara kɛ Croix-Rouge la an sera Zeguwa yan bi an nana volontaires ka formation na Croix-Rouge volontaires donc Zeguwa commune dugu o dugu an ye volontaire fila ta n ko dugutigi ka volontaire fila ci ka na an bɛna u former mouvement Croix-Rouge kan ani coronavirus kɛlen don bana ye bana min kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ labɔ bi formation fana bɛ kɛ o kan bana nin ye mun ye bana nin bɛ sɔrɔ cogo di an bɛ se ka bana nin kunbɛn cogo di volontaires bɛna former o kan ani personnes âgées mɔgɔ dama dama ani handicapé minnu bɛ commune na an ye mɔgɔ dama dama ta olu fana na an bɛna formation nin fana kɛ olu kun walasa ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ coronavirus ko kan o ye an sekun ye a fɛ yan Zeguwa. O ɲininkali o diyara n ye kosɛbɛ Zeguwa tiɲɛ yɛrɛ la dugu bɛɛ u ye mɔgɔ bila ka na dugu bɛɛ u ye mɔgɔ bila ka na dugutigiw de ye mɔgɔ fila bɔ an ye wele bila dugutigiw ma donc dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ sigida la CESCOM dɔgɔtɔrɔ ninnu an ye ci fɔ u ɲɛna u ye ci fɔ dugutigi ye mɔgɔ fila di dugu bɛɛ la a mɔgɔ fila bɛɛ nana handicapé ninnu fana u fana nana personnes âgées fana u nana fana tiɲɛ na Zeguwakaw formation ko la u sɛbɛ don dugu ɲɛtaga la fana a b'u sɛbɛ la parce que an ye wele bila u ma u nana formation na formation nin ye tile 3 formation ye bi juma sini samedi a bɛ kuncɛ dimanche an y'a daminɛ bi formation kɔni a taabolo ka ɲi kosɛbɛ an bɛ min fɔ Zeguwakaw ye o y'u k'u cɛsiri halisa coronavirus ye bana ye surtout Zeguwa bɛ frontière la dɔɔnin bana min yɛlɛma ka teli. Monsieur Samakɛ o diyara n ye yali i y'a fɔ cogo min na aw ka laɲini kun y'a ye k'a fɔ mɔgɔ fila ka bɔ dugusen bɛɛ lajɛlen na ka na yali u ye jaabi a wele jaabi n'a y'a sɔrɔ laɲini kun ye min ye n'a sɔrɔ sabatilen don ani formation a bɛ cogo di aw yɛrɛ ye maaw sɔrɔ cogo ani k'a bɛ n'i bolo ka ɲɛsin commune denw ma walasa nin bana kofɔlen ni kalan bɛ ka k'a kan o bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔla cogo min na walasa bɛ se ka yɛrɛ kɔlɔsi nin bana kofɔlen Monsieur Samakɛ o diyara n ye ni kun ye Karim Sidibe fo ka taa se Croix-Rouge olu ka maa sugantilen ma ka se anw ma yan Zeguwa kɛnɛya gun kan o de kun kɔnɔna la min ye Kariba Samakɛ ni ale ye Croix-Rouge cakɛla ye a y'a jira k'a fɔ dugusen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Zeguwa commune kɔnɔ a ɲinina u fɛ u ka maa fila bila ka na maa minnu kalan bɛna kɛ ka ɲɛsin u ma mun ye coronavirus ye bana suguya mun don maaw bɛ se ka u yɛrɛ tanga ka bɔ bana in ma cogoya mun na kɛnɛya ko don n'i dun ye kɛnɛya fɔ i ma maa kelen ko fɔ i ye bɛɛ lajɛlen de ko fɔ Kariba Samakɛ y'a jira k'a fɔ a fɔra cogoya mun na a kɛra o cogo la maaw kɔni nana o maa filaw nana baaraw u bɛɛ lajɛlen fana sabatila hali bi an ka jamana ba Mali kunnafoniw na jamana ɲɛmaaw o kunungo u bɔra ka laseli dɔw kɛ laseli minnu kɔnɔna la min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'a jira k'a fɔ olu kamana ganna olu hamina ka sanga ni olu ye kunnafoni dɔw ye bɔlɔlɔkannaw kan ni o ye Facebook ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo tile 29 2021 o kɔnɔna o kunnafoniw muruti kɛlɛ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ni a bɛ wele sema n'u dagalen bɛ Kidal
olu kɔni bɛ ka taabolo dɔw matarafa taabolo minnu bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ani kelenya ka don ngalaman na an ka jamana kɔnɔ zango nin waati kofɔlen in na min ye coordination des mouvements de l'Azawad o kɔni wulila ka olu ta ka sigi Kida fo kana se Tombouctou o mara yɔrɔ dɔw ma jamana ɲɛma o ye kɛwale Mali ɲɛmaw ani muruti kɛlɛ tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ 2015 Alize jamana kan o de hukumu kɔnɔna la min ye jamana ɲɛmaw ye u ye jamana kɔnɔdenw fo ka taa se jamana kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen kɛ seere ye k'a jira k'a fɔ sema o b'a la ka taabolo min matarafa nin ye taabolo dɔw Mali den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya minɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ olu bɛ u seko ani u damayira la walasa bɛnkan minnu u taara Alize san 2015 o kadara kelen kɔnɔna la u y'a ɲini sema fɛ a ye a ka sɔrɔsiw bila yɔrɔ kofɔlen minnu na a ka a jilaja sɔrɔsiw o ka bɔ walasa cogoya min na baara minnu bolodalen bɛ sabati cogoya minɛ min fana ye kɛwale jugu tigilamaw ye olu ka kɛlɛ min ni a bolodalen bɛ an ka jamana fɛ a n'a dɛmɛbaw walasa o kɛlɛ ni sababa bɛ se ka bɛn cogoya minɛ sema u kana na baara tɔ gɛlɛya jamana ɲɛmaw bolo u k'u ka sɔrɔsilakaw ka u lawuli ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na bi ye février kalo tile 6 ye o ye don min ni diɲɛseleke naani tɔnba organisation des nations unies fo ka taa se union africaine ma olu ye a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin musomaninw olu ka nɛgɛkɔrɔsigi bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogoya minɛ an ka sigidaw la minisiri min n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ni denbaya koɲɛw ma Bintu Funɛ Samaki ale laseliw kɔnɔna la minisiri kofɔlen y'a jira k'a fɔ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen bila sa ani 4 waati a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa kɔrɔsigi bɛ se ka dabila sabula a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ o ka kɛnɛya kan zango bange waati bisibiri dɔ in n'a fɔ Bintu Funɛ Samake bɔla k'a fɔ cogoya minɛ baara caman bila musomaninw ka nɛgɛkɔrɔsigi o bɛ se ka kɛlɛ ka ban an ka sigidaw la cogoya minɛ hakilijagabaw bɛna kɛ sigikafɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo bunahadamadenw ni aw farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ ka kuma falen aw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca Ala fɛ aw bɛ fura sɔrɔ o gɛlɛyaw la tɔn minnu ɲɛsinnen bɛ adamadenya hakɛw lafasali ma tɔn 4 buɲɔngo ni an yɛrɛ ka jamana ba Mali ta b'a la o tɔn 4 de ye association malienne des droits de l'homme ka taa se fédération internationale des droits de l'homme Amnesty International ani Avocats sans frontières Canada ni jɛkulu 4 ka baara taabolo kura in dɔwɛrɛ tɛ maa minnu ka hakɛw burujala k'a ta san 2012 kana bila ni waati in na kɔmasegi bɛ se ka kɛ o ma kofɔliw ma cogoya minɛ o bɛ se ka ta ka o bila o ka hakɛw o minɛnw kɔnɔna na Mokhtar
kata san 2012 kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔrɔyan fan fɛ maa camanw bɛ yen u ka hakɛw burujala hali bi an bɛ yɔrɔ minɛ u sigilen bɛ makɔnɔni na walasa sarali bɛ se ka kɛ u ye cogoya minɛ ka u ta ka bila u ka hakɛw o minɛn kɔnɔ o bɔlen kɔfɛ i n'a fɔ mari ko y'a jira cogoya minɛ jamana camancɛ yan fan fɛ maa caman u ka hakɛw burujala tiɲɛ don jamana ɲɛmaaw kɔni ye kiiritigɛ dɔw bila sen kan nka o kiiritigɛw ma olu nimisi wasa o tɛmɛnen kɔfɛ hakɛ caman o ɲininiw bɛ ni ma se ka sɔrɔ ka sanga ni o tiɲɛni kɛ walew ye olu kɔni tɛna se ka sigi ka bolo fila ka bɛn ni o tiɲɛni kɛ walew ye baara taabolo min sigila mun ye maa minnu ni tiɲɛ ka u ɲini ka u dɔn u ni min ka kan ka u lasigi u ka hakɛ minɛn kɔnɔna la ni baara taabolo ye a kuntagala bɛ taa i jɔ kalo 18 bɔɲɔgɔnko min ye farajɛla tɔnba Union européenne ale de jɔla ni a musaka ko ye sefa wari miliyari 1 miliyɔn 300 bɔɲɔgɔnko maa bɛ se k'a fɔ ta dɛ mali baarakɛlaw ka tɔnba o ni jamana ɲɛmaaw u ye fura sɔrɔ u ka bɛnbaliyaw la UNTM tarata tɛmɛnen u bɔra ka laseli kɛ laseli minnu kɔnɔna la mali baarakɛlaw ka tɔnba y'a jira k'a fɔ bɛnkan mun sɔrɔla olu ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan kofɔlenw jamana ɲɛmaaw ye ni don bɛnkan ka sɔrɔ a ma kɛ ni olu ka hakilina ye o kɔni kun ye UNTM maaw sɛbɛkɔrɔ dimi o yɛrɛ senfɛ UNTM y'a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛmaaw ma sigi u kɔ bɛnkan kɛra mun ye ka o mun ye ni administrateur civil na nin ba ni nga kunu la fɛ ma bɛ se ka bɛnkan sɔrɔla UNTM o ni jamana ɲɛmaaw mun ye UNTM ka laɲiniw ye o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sababu kɔnɔna san 2021 nanzaraw bɛ min wele ni o ye bɛnkan gafe fan bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw Conseil national des patronats du Mali o fana bolonɔ bɛ bɛnkan sɛbɛn in kan o de b'a furukufuruku UNTM ani jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ se k'a fɔ ko o daga jiginna nin yɔrɔ in na Gurumara sigida min bɛ waati marifatigi dɔ kɔni ye a minɛ ka taa n'a ye yɔrɔ la maa ma kɛ ala ye ka yɔrɔ mun dɔn fɔlɔ Bukari Hamadu Jalo a minɛkun kɛra mun ye a sen bɛ mun de la awa fo an bɛ yɔrɔ minɛ sisan bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka i yɛrɛ ɲininka a minɛkun na maa kɔni ma se ka kɛ ala ye ka o dɔn fɔlɔ ja dɔw senfɛ bɔlɔlɔkanaw na justice y'a jira k'a fɔ cɛnnikɛ wale min taara ka ɲɛsin an ka jamana sɔrɔsi tigilakaw ma bon Mopti mara la février kalo 3 tɛmɛnen n'a kɛra sababu ye ka sɔrɔsi 9 bɔnɛ a nin na ka dɔw jogi olu GSIM ka baara de don laseli senfɛ u y'a jira k'a fɔ olu ye u jɔ i n'a fɔ u yɛrɛ bɔla k'a fɔ cogoya minɛ
farafina kun Burkina Faso ministre ɲama a bɔla ka lasiliw kɛ lasili minnu kɛlen bɛ ka kuma caya bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Christophe Dabiri y'a jira k'a fɔ n'a fɔla bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sɔrɔ ka sigi ka fɔ boloda ni cɛnnikɛwale tigilamaw ye ale Christophe Dabiri bɛ sɔn ka o baara boloda ka sɔrɔ a yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ nin ye kuma fɔlen ye awa kuma Dabirima mun de la a ye nin kuma kofɔlen bɔ a da sabula mun yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa ye o ka Marc Christian Kabore o kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn sɔn bɛ kɛ fo ka sigi ka fɔ ka o waleya ni walejugu tigilamaw ye ale kɔni o ka Marc Christian Kabore ale t'o sira kan nka Christophe Dabiri y'a jira k'a fɔ nin ye ale hakilina di ale ma fɔ k'a kɛra nka hakilina min don diɲɛ jamana camanw bɛ yen jamana ba u y'a u ni misaliya ni Afghanistan ta mun ye l'Américain a ma ɲɛ mun kɔ u ni Taliban u ye min ye joli bɔnta ye a bɛ se ka jɔ cogo mun Centrafrique ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma a ye janto yɛrɛ la ni o ye état d'urgence ye ka dɔ kuntagala janya kan wasadenw sɔnna dɔ farala état d'urgence kan kalo 6 bɔɲɔgɔnko ni ko fɔlen na ka sababu kɛ lakanabaliya ye sabula muruti kɛlɛ a bɛ kalo damadamani bɔ olu kɔnɔ u seko ni u dɔnko la ɲanikɛ wale ta ka sigidaw ka olu sɛgɛrɛ nka min kɔni ye wasadenw ye olu y'a jira ministre la k'a fɔ olu ka ladɔnniya sanga ni waati baara taabolo a koɲɛw olu la sabula état d'urgence ye a fana bɛ degun de lase jamana den dɔw olu ma Libi waati min sigi ka fɔ kunnafoni ministre ɲɛmaa kura sɔrɔla o de ye Abdel Hamid ministre ɲɛmaaya bɛna kalifa a la fo ka taa se décembre kalo tile 24 2021 o kɔnɔna i n'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Organisation des Nations Unies o y'a laɲini cogoya minɛ camancɛ fanga ba a bɛna ministre ye walasa u bɛ se k'u ɲɛsin jamana baaraw ma min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kalataw ka olu labɛn Libi jamana kɔnɔ nka min kɔni ye politiki maa caman kunnafoni do na u ka jamanadenw labɔ kalama République démocratique du Congo jamanakuntigi kɔrɔ Joseph Kabila ni a ka politiki jɛkulu FCC a tɛna ɲɛ min kɔ a bɛ kɛ o ye sabula Joseph Kabila masurunyamaw misaliya la wasabulon ɲɛma Joseph Kabila o cogo la min ye Sénat ye o ɲɛma kabi bɛnbaliya kɔni cogo la jamanakuntigi kura Félix Tshisekedi ani kɔrɔlen Joseph Kabila ni ɲɔgɔn cɛ politiki gun kan ɲɔgɔn na nka min kɔni Alexis Tamba ale ma ka fɔ ayiwa an ɲafari ma ale ɲɛ tɛ o kuma caman yɔrɔ la o kama ale fana ye sigiyɔrɔ di nka ale ye maa si tɛna fɔ ko baara k'a ma kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya minɛ Afrique du Sud nafolo kama euro 15 o nafolo fana kɔni yelenna a taara taabolo fɛ a kun man ka taa mun fɛ
jɛkulu min ka baara nin bɛ fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛlen ma kunu o de bɔra ka ni jaabiw di k'a jira k'a fɔ o ma taa baara sira fɛ o yurugu la ŋanamu-ŋanamukɛla u kun ni ka o kɛ o ta ye k'a sɔrɔ jamana wulilen bɛ ka jɔ k'a cɛ siri coronavirus bɛ se ka kɛlɛ cogoya minɛ nin jamana kofɔlen in dantigi kɛra a la maa ba 44 coronavirus kɛra sababu ye ka dankari olu la Afrique du Sud o jamana kan yuruguyurugukɛla u ye u ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛ minnu ni o bɛ san ka don coronavirus kɛlɛ hukumu kɔnɔna la ni a bɛ wele matériel de protection fo ka taa se min ye moto santaw ye surfacturation min kɔni ye facture ka dɔ yɛlɛ a sɔngɔ kan ni fɛn min sanna 2000 6000 bɛ sɛbɛn gafe kan an bɛ yɔrɔ minɛ bi gafe 40 kan farajɛla jamana kan Russie jamana farajɛla olu ka jamana saba ka lasigidenw ma u k'ale ka jamana bila sabula kuma caman man d'ale ye wulikajɔ ngara da k'ale senkɔrɔ nin ma Suède jamana ka lasigiden ka taa se Angleterre olu ka lasigiden ani Pologne olu fana ka lasigiden l'Américain jamana Joe Biden tena ale bali ka o baaraw bolo da joona tiɲɛdo kalo kelen kɔnɔna la min kɔni ye dollar sinamaw ni o ye républicains ye olu tena sɔn Joe Biden y'a jira k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ fo ka nkalon tigɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma k'a fɔ jamanadenw ye wari tɛ yen k'a sɔrɔ wari bɛ yen ka ba awa ale Joe Biden ale tɛna se o la nafolo ka bɔ baara kɛ n'a ye walasa jamana sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogoya minɛ jamanadenw lafiya bɛ se ka na u bɛɛ lajɛlen ma lamɛnnikɛjɛkulu foli ye aw ta ye yan fo a sigiyɔrɔw la nin de kɛla aw tulo gɛrisigɛ ye bi sɔgɔmada in na tile hɛrɛ bɛ Ala bolo yarabi Alahu taala ka di anw ani aw bɛɛ lajɛlen ma hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamɛd an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ n'i ye cikan ye Afu Banba ka bɔ Sorobilenni k'a bɛ Zegua n'a lamini bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ kunun wula fɛ Zegua gare kɔrɔ la 504 place la tunga ani 50 kilo bɔrɔ lasiri dɔ ta ni minɛnw kofɔlenw kɔnɔna la Afu Banba y'a jira k'a fɔ ale ka carte d'identité yɛrɛ bɛ o kɔnɔ o de kama k'a b'a ɲini Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa i kɛla nin minɛnw yeba ye i t'i laja i k'u lase radio sababu la walima i ka weleli ka a banba sira o de ye 75 11 53 21